Ambe fulike kanyasi obela jilima ni wati ko folina ambaladone ka fo ko bi mifa production ani ondutile uka jafle surika oni antuma au bisimila au ka dolo jemokan keneka dolo jemokan mi dabolindo aga sika family chama soro dolo la nyenema yere o tabule o ka family chama soro ula chuga na jemokan yi asigi kundo yi uyi ulasa bi an wele bla professeur Ousmane Eric Jakte manale dolo karamoy ina fo korolenko ame wele bla aledema alede bina nyefoli kan dolo o tabule o kan nganyoni anga do anga bi babu yere konnala ambe abla aka fuli ko lasi aw mafola professeur ini yantuma Anche Salamata somo bedi basfiti no nga foli be alla me baga bela jeli mali kono mali kokan ninu manaje mifa production sanfé Ondo TV jabrani sanfé amana ke fan fan bollo sirauka nga foli be o bela jeli ko o denke anu o balmake mankando professeur Ousmane Eric Jakte o jaranye professeur aya professeur ko kibara duma bado beno ibena min lasi ko fay mi se ga kuma yuka effectivement Salamata ni anana laje kibara min be akibara akadi yawo kama soro sangani wati ibi se ga to sokono kamana gombi isoro sangani wati ibi fe ka kodo entreprendre ita do iba ke chobi ina fo ka kokura do damne ita do iba ke choga mina yakli biji fleli nkanga fleli ken koina walma manga fleli ken koina o erebna ke ika fleli kala sokono anyi document min laben ya famu de bina ke fleli kala ika sokono kata ka laje ekanga kominke don kadi ilawa don mandi ilawa o don erebi chogodi ibulu papier in konna na calendrier de do donc calendrier abana ka ba mi se ka fote presque abana ka ba parce que maintenant on me fait ka calendrier bo ka beni 2025 yere damne mais anana chaya ko sebe abaraw nana chaya parce que amano calculer de do dolo de bita ka sigi dolo noro de bita tata ka sigi sin beka ni sin folo tatuni ka damne janvier la ka laje dolo munun be ni no amna be ina fo na yi beleta sesa no bele ka sokonna na dolo jume de bina teme abina se ka noro nyuma de di bele mawa abina se ka noro jugu de di bele mawa ka damne janvier la ka tabla fo décembre la donc ni an bele ta ten chola an klala kana toro fana ta ten chola ka klala kana jemo fana ta o chogo akile na ka ni noro nu be ka jate mine pas à pas ka be sigi ka ke calendrier ni mago bi simi dron ni ka sin fo dron ibina se ka ika famia soro calendrier konnana a compliquer l'intere a konna compliquer l'intere il suffit que ika datita ka laje bien le combien ibo laje ka calendrier konnana nebna wuli kan ko ne kebi a ko inka diwa o iya laje na be a dombi don mo fe tabarikala na don ti don mo fe ibi se ko do o to yino ka dugu don wara kono calendrier de do donc professeur ne ya famia sisa calendrier mi se ka mo na fa ko sebe wa ibe se ka fen chama baw kenaye tuguni ina fo misali ala ka dati nyuma dota ka ko sebe o kenaye ni ka kuma fam sisa ibe se ka nya foli kan obike chuga jumeni la ola ka se ka adonduma ta ala ere ni kelendi ema ibe se ka alaje ni anana alaje afola ni bele de bele ka papier de bi eboloni donc kalo o fleni adamne yere la kolon folo yere kono kalo be no adamne janvier la ka tabla décembre la o temenen ko fe ko jour favorable do munu kadi ila voilà au jour favorable nambola e amina e ko jour neutre o ya e jour munu be no ni olu ye don gansan ye ibulu iye ko kura damne ka benayo abo chuwa kele nay ima ko yere damne ka benayo abo chuwa kele nay o ye jour neutre bon jour favorable do munu kadi ila do munu bi jour défavorable plutôt parce que un jour favorable for flanana voilà sabana neutre donc kolon nanna sisa jour défavorable et do munu mandi ela nasro la imina commerçant c'est ça imina se ga ika war do
feere fɛn dɔw la n'a sɔrɔla i bɛna wari don fɛn ninnu na a bɛna nafa ɲɛ e wa n'i ye calendrier in lajɛ sisan nɔ ni i nana ye a bɛ jour défavorable kɔnɔna na o kɔrɔ b'a yira k'i ka o don to yen o don sanni to yen o don ko man di la o b'a yira k'a fɔ ni e ye sanni kɛ k'i ka minɛnw san ka bɛn ni o don ye k'i bɛ fɛ k'a feere i b'a ye i ka minɛnw bɛ se ka mɛn i bolo c'est comme si hali mɔgɔ min bɛ fɛ hali juru yɛrɛ don dɔ la sisan nɔ i ka jateminɛ kɛ o la voilà o kɔrɔ o don man di la n'a bɛnna nin dati ma n'a bɛnna don goma ma plutôt ni i bɛna taa dugula yɛrɛ fana n'i ye calendrier ta k'a lajɛ n'i ye voyage kɛla ye e bɛna taa don min na o nana bɛn e ka don jugu ma o b'a yira k'a fɔ i k'o dugutaga bɔ a ma i y'a faamu o faamuna donc ni an bɔla yen nɔ o colonne kɔnɔna na an bɛna tila ka na ye recommandation ye min ɲininen don i yɛrɛ fɛ i kan ka min kɛ parce que ni an ye janvier ta sisan komi an tɛmɛna fɛngɛ janvier la an tɛmɛna février fana na ka tɛmɛ mars la an bɛ avril la sisan an bɛ avril la sisan maintenant ni e ka na misalila juillet e ka na fɔ juillet la sisan maintenant n'i ye juillet ta an bɛna ye juillet le 4 juillet an bɛna ye o ka di bele mɔgɔw la donc an bɛna ye le 7 juillet an bɛna ye o ye don gansan de ye ten quoi an bɛna ye n ye datuw ka ca kɔnɔna na le 6 juillet voilà 6 juillet o man d'a la o man di u man ko juillet 6 juillet olu man k'u ka kosɛbɛ ta ka bɛn ni o don ye maintenant o kalo kelen yɛrɛ bɛɛ kɔnɔna na juillet yɛrɛ kɔnɔna na mun de ɲininen don olu fɛ an bɛna recommandation niveau la an bɛna ye éviter les confrontations i ka mankan ko bɛɛ to yen nɔ fɔɲɔgɔn ko voilà fɛn o fɛn de bɛ yen nɔ n'a bɛ se ka na ni fɔɲɔgɔnkɔ ye mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ i ni mɔgɔ wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn lafaamuyabaliyaw sɔsɔliba ninnu dabila parce que sɔsɔlibaw olu bɛ se ka na ni confrontation ye i ni ɲɔgɔn cɛ i ma sigi ni fɛn min ye fɛn caman bɛ se ka bɔ a la i ma sigi ni min ye voilà donc ni a kɛla kɛlɛ ye i b'a ye a bɛ taa k'i bolo da i b'o to yen i b'i sen bɔ o la o wagati ninnu kɔnɔna na o kalo kelen bɛɛ kɔnɔna na i k'i ta kɛ yɛlɛ ale ni lamɛnni ye a bɛ nin cogoya in de la calendrier in bɛ nin cogoya in de la c'est à dire e bɛ activité o activité de kɛ e kɔni bɛ fɛ k'a dɔn n bɛ fɛ ka nin activité in kɛ ka bɛn ni nin don ye a ka di n na wa calendrier in ta i k'a lajɛ n bɛ fɛ ka nin activité in de kɛ a man di n na wa calendrier in ta i k'a lajɛ kalo kelen kɔnɔna na i kan ka taa sira jumɛn fɛ n'a sɔrɔla i kan ka kuma de i bɛna olu ye n'a sɔrɔla i kan k'i yɛrɛ organiser cogoya minnu na recommandation niveau la i bɛna olu ye yen nɔ kalo 12 kɔnɔna na i kan ka sira minnu ta malgré i ye datiw man di la datiw ka di la netruw b'a kɔnɔna na i y'olu bɛɛ faamuya ka ban i yɛrɛ kan k'i yɛrɛ minɛ cogo min na i b'o ye recommandation niveau la o faamuyara nka professeur ɲininkali wɛrɛ min bɛ n bolo ka fara nin kan ni calendrier bɛ kuma adamaden yɛrɛ de kan nka est ce que an ka jamana marabagaw sisan olu bɛ se ka nin dati ninnu ta ka baara kɛ ni a ye calendrier kelen dilanlen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali yɛrɛ kama o calendrier fana bɛ yen nɔ a damana o ni nin sinw ta tɛ kelen o bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ta kama donc Mali kɔnɔ ɲɛmɔgɔw i bɛ fɛ ka sira minnu ta ka bɛn ni wagati minnu ye n'i ye calendrier in kelen sɔrɔ a bɛ fɛ ka na i b'a dɔn jateminɛw na san kibaruya la ni minnu m'a lajɛ u bɛ se ka segin ka taa a lajɛ ne ko n ko année 2025 kɔnɔna na n ko kuma san de don ɲɔgɔn lafaamuya san de don jamana ɲɛmɔgɔw bɛ fɛ ka fɛn o fɛn kɛ kuma ɲɔgɔnyaw ale ni jama hakilina ka dɔn ka tila ka ko k'a kalan n'o ye ka ko étudier o de don quoi 2025 bɛ taa ni kuma ɲɔgɔnyaw de ye i n'a fɔ n'aw ma ɲɔgɔn faamu ko min na sisan ka se k'a fɔ k'a expliquer mɔgɔw bɛ se k'a faamu cogoya min na ni mɔgɔw y'a faamuya sisan nɔ a expliquer la i b'a ye a ko mana na a tɛ digi mɔgɔw la mɔgɔw b'a faamu o de la an ye san kibaruya kɛ dɔrɔn a ma mɛn an nana an bɛ dɔrɔmɛ 10 ko ni dɔrɔmɛ 20 ko kuma nana fɔ maintenant o kuma nana fɔ dɔw ko a cogo ɲɛna dɔw ko a fɔ cogo man ɲɛ dɔw ko a mɔgɔw kun kan ka lafaamuya la de ko communication de ala tɛ la dɔw i m'a ye donc o de la n bɛ segin a yɔrɔnin kan
ni décision fɛn fɛn bɛ ta ɲɛmɔgɔw fɛ donc ni a décision bilala ka se ka a bila ka mɔgɔw hakilina ɲini donc mɔgɔw ka se ka kuma ka u hakilinaw yira ɲɔgɔn na ok problème t'a la an b'a kɛ nin cogoya in na tan n'a y'a kɛ nin cogoya in na tan nɔ kɔfɛ nin bɛna k'a la dɛ tiɲɛ don o ye tiɲɛ an b'o bɔ a la an b'a kɛ nin cogoya in na tan nɔ a banna a bɛɛ bɛ se ka ɲɛ i b'a ye futinɛw ɲɔgɔn olu bɛ bɔ a la voilà donc o calendrier yɛrɛ fana an y'o fana bɔ yɛrɛ fana Mali yɛrɛ kama décision tali la voilà donc o calendrier ninnu o bɛ yen nɔ sisan i n'a fɔ ɲɛmɔgɔw bolo minnu bɛ fɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw ou bien baarakɛyɔrɔ da ɲɛmɔgɔw bolo hali n'i bɛ fɛ ka na yɛlɛma dɔ don i ka entreprise kɔnɔna na i b'i calendrier ta i b'a lajɛ n'i y'a lajɛ donc an bɛ Mali de kɔnɔ n kan ka n ka réunion bila nin don in na ni n ka réunion bila nin don in na kuma min bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na kuma nafamaw bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na ni ye ko min ta i b'a ye o ko bɛ fanga sɔrɔ kosɛbɛ donc o calendrier o fana bɛ yen nɔ an y'o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana yɛrɛ kama ale ni entreprise batigiw kama ale ni mɔgɔ caman bɛ mɔgɔ minnu bolo baara la an y'o kɛ olu bɛɛ kama nka professeur sisan mɔgɔw ta ani jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka calendrier yalima ni mɔgɔw bɛ fɛ ka lasɔrɔ a bɛ sɔrɔ cogoya jumɛn de la nin calendrier in bɛ ne yɛrɛ bolo a ti yɔrɔ si a bɛɛ b'i ka bolo kan a bɛɛ bɛ ne yɛrɛ de bolo ni e mago b'a la i bɛ ne de wele i bɛ se ka nin yɔrɔnin na i bɛ se k'i profiter ka numéro fɔ tuguni kura ye comme ça mɔgɔ min bɛ k'a lamɛn peut-être dɔw tɛna se ka patience sɔrɔ kabi an ye dolo ko daminɛ numéro kelen bɛ mɛ n bolo ne ti numéro fila ko la mɔgɔ kura ka ca sanga ni wagati n y'a faamu fo ka nin yɔrɔnin fana fɔ ka da kan o bɛɛ ye n ka numéro kelen de don toujours n'o ye 73 35 28 89 mɔgɔ minnu bi Mali kɔnɔ yan n'i bi Mali kɔ kan i bɛ plus kɛ ka 223 bila ɲɛfɛ ka nin numéro in don n'o ye 73 35 28 89 i tɛ WhatsApp kan fana ɲinɛ WhatsApp yɛrɛ de base ye parce que kuma dɔw la i bɛna ne wele parce que ne y'o de fɔ ne ka baara bɛɛ bɛnnen tɛ astrologie ma k'a fɔ n bɛ n segin a doloko ɲɛma n tɛ foyi wɛrɛ non ne ka baara dugu mana jɛ diɲɛ don ne bɛ soli ka bɔ n bɛ an ka baarakɛyɔrɔ la donc o de la ni mago bɛ ne na n'i ye ne wele sisan n'i m'an sɔrɔ dɔrɔn i ka kuma ɲɛfɔ WhatsApp sanfɛ ne bɛ bɛɛ jaabi WhatsApp sanfɛ wa n'a y'a sɔrɔ yɛrɛ n bolo degunnen tɛ n ti baara wɛrɛ la i ye n wele dɔrɔn b'i ka appel ta minnu bɛ n wele u b'a dɔn n tɛ mɔgɔ ka jaabi to yen k'a sɔrɔ ma min jaabi WhatsApp sanfɛ professeur nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an y'a jateminɛ k'a fɔ nin wagati laban in na i ka kuma ka ca horoscope de kan nka i tɛ kumala dolo kan ten kosɛbɛ awɔ i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an y'o kan kosɛbɛ kosɛbɛ o ɲininkali in diyala n ye n'i y'a jateminɛ semaine o semaine an bɛ horoscope kɛ an b'o bila voilà bon émission na n'i y'a ye a b'an wele émission na bon n b'a fɔ n ko ci ka ca ma fɔlɔ kuma caman i bɛna ye weleli kɛla n welela fan caman fɛ ka yɔrɔ dɔw fɔ n ye parce que ni i ka ɲininkali kuma bɔ n'a ye n kun ti min bɛ to nin cogoya in na tan n kun ti fɛn fɔ a yɔrɔnin kan voilà parce que Mali kɔnɔna b'a la parce que i b'a dɔn dolo karamɔgɔ dɔw bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ olu ti kuma réseau sanfɛ o ti kuma réseau sanfɛ et puis olu bi min dɔ dolo la non a ka bon hakili ma mais i b'a ye o ti kuma réseau sanfɛ a bɛ Mali kɔnɔ cogo min a bɛ jamana an dafɛ jamana ninnu voilà mɔgɔ caman de ye n wele ko dolo kumaw bɛ ka ɲɛfɔ a bɛɛ taa sira kelen i y'a faamu a bɛɛ taa sira kelen ye ko bɛɛ bɛ ka segin kuma kelen kelen kan bele mɔgɔw bɛ tan ni aw bangena nin wagati in na aw bɛ tantɔ n'aw bangena nin wagati in na aw bɛ tantɔ bon ne ka dolo kuma ɲɛfɔli la i b'a ye dolo kuma tɛ se ka ɲɛfɔ ni o parti ninnu ma fɔ a la parce que olu ye sɛbɛnnen de don ka bila ni tile bi sin min marala kalo kelen kɔnɔna na tile bɛ se ka effet majeur minnu kɛ a bɛ olu livre bɛ yen a kama a bɛ kuma ni olu ye o mɔgɔw bɛ tan o mɔgɔw bɛ tan mais c'est pas forcément o mɔgɔw ka kɛ o cogoya kelen na parce que i bɛna a fɔ nin mɔgɔ nin sin bɛ tan nin cogoya in na i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔw la a sin a cɛ ka jan ani o tigi yɛrɛ cɛ ka jan i y'a faamu dolo don yɔrɔ ka ca kojugu bele ka ca ni ba n'a si ye n b'o fɔ kuma caman scorpion ka ca ni ba n'a si ye bon maintenant ne nana
o jateminɛ ye kalanw ta dolo kalan kɔnɔna na n nana ye c'est pas la peine dɔ bɛ se k'a ta k'a baser a kan a bɛ se ka a bila fili la ɲɛfɛ donc o de la ka ɲuman kɛ a bɛ se ka tiɲɛni kɛ n'a ye ka sɔrɔ a ma dabɔ a kama ka sɔrɔ a ma dabɔ a kama bon pour que e yɛrɛ ka lafiya fo e yɛrɛ ka kuma ka kɛ e yɛrɛ ka date ni i ka date ninnu bɛɛ de kan o de ye e yɛrɛ ye quoi bon maintenant o dun tɛ se ka kɛ fana fo i ka jateminɛw a jateminɛ k'a fɔ ko k'i sigi k'a fɔ dolo jateminɛni ne nana n ka date ye nin ye donc ne ka ko bɛ kɛ cogo di miniti damadamani ka se k'i ka kibaruyaw f'i ye i bɛ kɛ tan i bɛ kɛ tan i bɛ kɛ tan tɔ donc n nana ye o man ka kɛ f'i ka jateminɛni yɛrɛ kɛ a kan quoi donc o jateminɛ bɛ se ka taa heure kelen na mɔgɔ kelen ka jateminɛ bɛ se ka taa heure kelen na soit heure kelen ni kɔ voilà donc o de la ka to ka sinw ta ka kuma a kan donc a ma fɔ kojugu don dolo kɔnɔna na a bɛ faamuya dɔw de nɔfɛ a bɛ fɛn dɔw de nɔfɛ minnu bɛ ka don dolo kalan kɔnɔna na olu ka se ka u taafan dɔn dolo kɔnɔna na fɔlɔ bon maintenant mais k'a kɛ i b'a fɔ karisa e bɛnna nin ma yɛrɛ juste nin de don bon i b'a ye i bɛ se ka mɔgɔ bila fili la a kɔnɔna na o de la n ye o yɔrɔ in nɛmɛ bon n'a dun bɔra o la ni ne ko ne bɛ don dolo kɔnɔna na ka dolo dayɛlɛ i b'a ye ne bɛ kuma kuraw fɔ kuma caman mɔgɔ ma deli ka min mɛn dolo kɔnɔna na o ye ka dolo commencer ka to ka dolo dayɛlɛ mɔgɔ minnu ma dolo kalan o bɛna se ka u servir a la ka se ka mɔgɔ wɛrɛ bila fili la a kɔnɔna na tuguni i y'a faamu donc ko n ka yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ n ka olu to yen n ka o fɔli to yen walahi Mali kɔnɔna an dafɛ jamanaw n tɛ fɛ ka jamana wɛrɛ tɔgɔ fɔ mɔgɔ caman ye n wele a la u tulo b'a la u minnu ye n wele yɛrɛ k'a fɔ ko n ka o yɔrɔ ninnu to yen nɔ donc n ka se ka baro kɛ kɔfɛ ni min sera ma ko a bɛ dolo kalan n k'olu kalan a niveau o parties la voilà o de la donc n ye émission kɛliba jɔ n y'a jɔ nin wagati in kɔnɔna na mais horoscope kɔni horoscope mo an b'o kɛ n bɛ ka fɛn camanw de ɲɛɲini ka fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ se ka kɛ mɔgɔw nafa voilà donc dolo kuma ɲɛfɔli la ni min nana ko k'i kalan n'an ye kalan daminɛ wagati min na dolo wo kɔnɔna caman bɛ yen nɔ an b'i kalan a la i y'a faamu dolo yɛrɛ tɛ taa fɛn minnu kɔ parti minnu kɔ parce que déjà n delila mɔgɔ bɛ se ka segin ka t'o fana lajɛ n ye dictionnaire dilan dolo kan a don e yɛrɛ voilà an y'a kuma kɛ yan nɔ est ce que a document yɛrɛ m'a yira ou bien i y'a kɔnɔna yɔrɔ dɔw yira k'an to jɛmukan voilà mɔgɔ bɛ se ka segin ka taa a fɛngɛ lajɛ donc i bɛn'a ye fɛn caman bɛ dolo i bɛ dolo kumaw mɛn i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka kuma dɔw la o ma e bɛ k'i ka dolo kalan cogo min na mais o ma mun bɛ yen nɔ e bɛ a kuma tɔ minnu mɛn i bɛn'a ye franchement tiɲɛ yɛrɛ la i ka a jɔ ne yɛrɛ u ka kuma analyser k'a lajɛ donc dolo baro i b'a ye a ti mɔgɔw intéressé mais a bɛ dolo kalannaw intéressé n'i bɛ fɛ ka dolo kalan i bɛ wuli de ka taa se dolo karamɔgɔ ma a b'i kalan i bɛ dolo karamɔgɔ ɲɛnama dɔ lajɛ ka t'o fɛ yen nɔ o b'i kalan donc parce que ne ka émission ninnu i bɛ kalan sɔrɔ a kɔnɔna na yɛrɛ mais n ye document minnu bɔ tantɔ ni mɔgɔ minnu mago b'a la i bɛ se ka n wele n b'a ɲɛf'i ye dolo kalan fana n'an y'a daminɛ fana baasi t'a la mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka kalan i bɛ na an b'i kalan la i y'a faamu voilà sinon n welela de k'a fɔ n ye ko yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ n kana a walaka kojugu baasi tɛ mais ne nana analyser k'a lajɛ n nana ye k'a fɔ parce que n ye jateminɛ kɛ sira caman fɛ n nana ye k'a fɔ u ye kuma min fɔ tiɲɛ don quoi o faamuyara professeur jɛmukan yɛrɛ bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma ɲɛna an ka kuncɛ n b'i bila ladilikan jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na ladilikan min bɛ yen nɔ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in kɔnɔna na o tɛ dɔwɛrɛ ye o de y'a ye an bɛ wagati min na i b'a fɔ sisan dolo karamɔgɔ ka ca bon min ɲini mɔgɔw fɛ ni mɔgɔ min tugula dolo karamɔgɔ kelen kɔ i n'a fɔ i ka kow ɲɛɲinini na i ka to o kɔ o bɛ fɛn minnu f'i ye i ka olu pratiquer mais n'i ye a bɛɛ tagama a bɛɛ sira tagama i b'a a b'i bila fili kɔnɔna na a bɛ se k'i bila fili parce que mɔgɔw bɛ lajɛli kɛ ni sira minnu ye sira kelenw tɛ donc e nana ɲɛsin nin ma k'o ka kibaruyaw ta ka na ɲɛsin dɔwɛrɛ ma k'o ka kibaruyaw ta k'o ɲɛsin dɔwɛrɛ ma k'o ka kibaruyaw ta i b'a ye finalement e yɛrɛ bɛn'a ye a ko bɛ cogo o de la kelen ta dɔrɔn mɔgɔ kelen ta i dalen bɛ mɔgɔ min na o ta o bɛ ka kumakan minnu f'i ye i ka
baara kɛ ni o kumakanw ye o de bi i nafa i y'a faamu voilà ne bɛ n b'o de ɲini bɛɛ fɛ mɔgɔ kan k'u ka kibaruya la ɲini k'a dɔn mais mɔgɔ kelen ta mɔgɔ min b'a dɔn quoi voilà mɔgɔ min b'a dɔn o tigi bɛ se k'i bilasira kosɛbɛ baasi tɛ mɔgɔ dɔw bɛna ɲininka calendrier in ko la n'i ye ɲininka calendrier ko la n'i mago b'a la n'i ye n wele i kan ka sɔrɔ cogo min na n b'o f'i ye nka fu kɔni tɛ y'a ye fu tɛ mais mɔgɔ minnu bɛ se k'a sɔrɔ fu o y'a ye mɔgɔ minnu bɛ ne ka groupe whatsapp kɔnɔna na mɔgɔ minnu n ka groupe whatsapp kɔnɔna mɔgɔw olu bɛ ne sɔrɔ fu baasi tɛ n b'a di olu ma quoi parce que olu de sɔnna k'a fɔ an bɛ professeur dɛmɛ a ka baara la fɔlɔ donc a bɛ d'olu de ma fu n'o tɛ mɔgɔ i groupe kɔnɔna na n'i mago b'a calendrier la i bɛ wari bɔ baasi tɛ donc jaba y'a mɛn ko ni mɔgɔ mago b'a la i bɛ wari de bɔ soit i bɛ don professeur ka groupe ladenw fɛ n'o kɛra sababu ye comme ça n'a tora ka nin calendrier ninnu n'a ɲɔgɔnnaw bɔ a ka ca Ala fɛ i bɛ se k'a sɔrɔ fu la o la problème t'a la professeur faamuyali sɔrɔla a la professeur an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ dan tɛ foli min na i ka temps n'a sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen la ayiwa an b'a ladonna k'a fɔ k'an ka bi jɛmukan kun bɛ fɛn min kan o de ye san calendrier yalima an kan ka fɛn minnu kɛ don minnu ka di date minnu ka di an na don minnu man di an na ani fana fɛn min laɲininen don an fɛ dati min na an kan ka min kɛ o calendrier o de bɛ an bolo kɔrɔ ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka u yɛrɛ ka calendrier u ka san calendrier ka se ka o sɔrɔ n'u sera professeur Ousmane Eric Jakite ma ni Ala ka jɛ ye a bɛ olu ka san ta k'a di u ma a bɛ sɔrɔ WhatsApp fana kan an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na aw ni ce ka kulomajɔ la a kan bɛ o la waati nataw la ni Ala ka jɛ ye